والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلوات الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم أيها الإخوة. أبلمو لك هيرك أنه يا لما أنه السنة لك أنه ستر لك اللبان ونمان دا أنه ما لك أنه وصا أترشي منك من في من لك دون به أبي حديث أولا حديث بابي أباب بكونو أما حليمة السعدية عليه بني سعد بن بكر وقبيلة مادو فرو arabu kumbu dum blakata brusi de kono kata shiminke nuye shiminye o dum be dele brusi konala ni dum de la brusi konala sanu kana dugu bakono nun na dugu bakono dugu bajjo be kula o ye brusi konna min fene sengenge o la da be tubulo otuma dugu ba o la fia o dronte fenkinye o ye blen bari utara burusi kono u ye sɛgɛn min kɛ sɛgɛn ani lafiya u fila bɛ don ɲɔgɔn na adamaden ka ko bɛ dilan o kɔnɔ n'o tɛ n'i tora sɛgɛn dɔrɔn ma ko bɛ tiɲɛ i bolo n'i tora lafiya dɔrɔn fɛnɛ ma ko bɛ tiɲɛ i bolo o tuma komi diɲɛ cogo do n'i i ka jiw la i bɛ ji sumalen dɔ de ɲini k'a sogi n'a sogina n'a sɔrɔ i b'a min a min bɛ diya i bolo n'i bi ko n'a ye a ko bɛ diya i bolo n'i ye jiwlen gansan k'i kan maaw na kan wɛrɛ min da min tɛ laadakɔrɔ ye wa o bɛ cogo min diɲɛ lahala bɛɛ ala y'a bɛɛ dilan k'a bɛɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ ko bɛɛ kun donnen don ɲɔgɔn na alakira sallallahu alaihi wa sallam bani saad o musow nana maka sindilaw don maa minnu bɛ sin di walidenw ma o dɔ don parce que ala nana ni maa ka k'i den di muso wɛrɛ ma ka sin d'a ma kuranɛ kuman'o kan yɔrɔ kelen tɛ yɔrɔ fila tɛ kuranɛ kuman'a kan yɔrɔ kelen tɛ yɔrɔ fila tɛ a ko wala junaha alaykum an tastardi'u awladakum junumun ta auka aka muso wɛrɛ ɲini o ka sin di a denw ma junumun ta ka hali n'a sɔrɔ i muso i n'a bɛ bɛn na ni foyi t'a la i k'a fɔ a k'a f'i ye an ka muso dɔ ɲini min bɛ sin di an den ma an k'o sara e yɛrɛ ka jɛ n'o ye a ka wari bɔ k'a di o muso sina ma o ka sin di aw den ma k'a lamɔ o tɛ baasi ye sariya bɛ jɛ n'o ye parce que nabila musa min kuranɛ kɔnɔ ala ko faradadnahu ila ummihi kay taqarra aynuha wala tahzana wala ta'lama anna wa'da allahi haqqun ko wa harramna alayhi almaradi'a min qablu faqalat hal adullukum ala ahli baytin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihuna isa da mine ako an masaye musulminu be shindi diuma musa nane firawna fe abana shimbela o ye muso ɲini minnu bɛ sindi den ma ma sɔn a sisi na o ye ala ka kɛli ye o y'a fɔ ba nalen ba nana ni a balimamuso ka yiralikan de ye a balimamuso n'o tɔgɔ ye mariyamu o de ye musa ba ko fɔ firawuna ka maaw ye o taara ba nɔfɛ ka na kabini nabila musa y'a ba kasa minɛ dɔrɔn a sɔrɔ sin na musa ye sin di den ma a n'a den seginna ka taa ka so ka taa lamɔ a fɛ yen a fɛnɛ ye ban yira den na mun kosɔn firawuna kana sigi a kun bɛ nin kɛ se k'a fɔ k'a den don o k'a ma k'a bɛ sigi u ka so k'u ka sin di o den ma ko n'u bɛ jɛ n'a ye a bɛ taa n'a ye den y'a fɛ a ka so ka sin d'a ma o don n'o ma sɔn o den filɛ u bolo wa nin bɛ cogo min silamɛkɛ ka diinɛ fɛn o fɛn bɛ yen cogo dɔ de b'a la silamɛkɛ ka diinɛ ka n'a falen diɲɛ fosi den kelen na diinɛ ye diinɛ de ye ni maa ma ni n'a bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni alakuta ko baara de b'a bolo e ka diinɛ de b'i bolo i ka diinɛ yira k'i ba ka alakuta ko ma n'i sɔnna dɔrɔn a bɛ sɔn i ta ma nka n'i yɛrɛ kɛra jitɔ ye i yɛrɛ kɛra natanci ye i ka diinɛ i b'o dɔgɔya diɲɛ karajagonin kosɔn
diɲɛ nafolonin diɲɛ dɔrɔnin kosɔn ala b'an kira k'an tanga ka bɔ ma ayiwa ni ka sin di den ma a bɛ bɛn o min filɛ ye sa bani saadi muso dɔw de nana u nana maka u nana wagati kɔnɔ wagati min ni gɛlɛya ka san don gɛlɛya ka san min ni hɛrɛ tɛ kungo kɔnɔ jaw kɛra amma halimata ko ale nana falimuso dɔ kan ale falimuso in kan denkɛnin b'a sin na o denkɛnin o b'ale bolo bamuso b'u bolo o bamuso a tɛ sinji bɔ n'i y'i sigi a kɔrɔ k'i b'a biri hali toniko kelen i ka birili minan kɔnɔ i t'o sɔrɔ ala ni sɛgɛn bonya kojugu su bɛɛ o tɛ sunɔgɔ su bɛɛ o tɛ sunɔgɔ o na o den ale yɛrɛ fɛnɛ min bɛ na ni bɛ den ɲini n'a bɛ sin d'a ma sinji min bɛ bɔ ale sin na o t'ale den yɛrɛ fa nka sa o t'a ta bɛn a nana den ɲini a bɛ sin di den min ma n'o somɔgɔw bɛ hɛrɛ min k'a ye a b'o wari min sɔrɔ o sara min bɛ d'a ma n'a y'o sa fɛn min na ka taa burusi kɔnɔ o na se ka jɔ n'u ye o sara min bɛ minɛ sariyatigiw fɛ yen o bɛ bɛn parce que sariyatigiw yɛrɛ fɛ ko ni muso ye muso naloma ye i muso nalolen don a tɛ ko dɔn n'a ye a jiginna n'a ye den sɔrɔ kana sɔrɔ muso naloma ka sin di den ma n'a ye sin di den ma den bɛ nalo i bɛ muso keko dɔ ɲini min n'a bɛ nɔnɔ bɔ ni sin b'a a bɛ se ka den lamɔ i b'i den dɔw ma o ka sin d'a ma sariyatigiw ko k'i kana muso naloma kana i den to a bolo a ka sin d'a ma amma halimata ko k'olu nana maga a y'i kale ala la a ko ma alimtu minna imra'atan illa wa qad urida alayha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama fata'abahu idh qila lahu innahu yatim min al-ab unane muso donna ka yala a ko ale nana muso gurupu min na muso kelen tɛ yen n'o ma taa ala kira ka mɔgɔw sɛgɛrɛ muso kelen si tɛ yen n'u ma taa kira ka mɔgɔw sɛgɛrɛ n'u taara sɛgɛrɛ n'u ye den yira a la o b'i ba den na n'u y'a fɔ ko yatimɛ don fayanfan fɛ a ko muso kelen fana si t'ale jɛɲɔgɔnw na f'a y'a sɔrɔ bɛɛ ye den wɛrɛ sɔrɔ i bɛ sin di den min ma an bɛ nin yɔrɔ min fɔ i ye n bɛna faranfasiya d'i ma n'u ko ala kira ko a fa bɛ ban a y'a sɔrɔ a ba jɔlen bɛ n'a ye kalo 2 kira fa banna k'a to de la a nana bange a ba bolo a bangenen ko abdulmutalibi min y'a mɔkɛ ye k'o de tun ye kira lamɔ o min y'a lamɔ ko fantanya tun bɛ so kɔnɔ an b'a f'i ye n k'o tɛ tiɲɛ ye ala kira mɔkɛ n'o ye abdulmutalibi ye kira yɛrɛ bɛ bange wagati min kira bɛ bange san min samasotigiw de nana maga kɛlɛ kama u na maga kɛlɛ kama tuma min na u ka aburahata y'a ka sobolilaw bila maa minnu bɛ taa mɔgɔw ka dugu fo ka maaw ka baganw minɛ ka maaw ka nafolow cɛ ka taa n'a ye ni kɛlɛ bɛ balo n'a ye o minnu bilara ka taa dugu foli la magan foli la u ye ɲaamɛ 200 minɛ abdulmutalibi ye o ye abdulmutalibi ta ye o ye ala kira mɔkɛ ye ɲaamɛ 200 o ye wari ye dɛ ɲaamɛ 1 ɲaamɛ jigi dafalen a sɔngɔ an bɛ don min na komi bi 90 don parce que riyal 30 don riyal 30 bɛ faran mali an bɛ faran sefa min b'an bolo a bɛ 90 de ma riyal 1000 30 ba kelen wɛrɛ 30 ba kelen wɛrɛ 30 90 u y'o 200 minɛ abdulmutalibi ye abdulmutalibi taara aburahata sɛgɛrɛ ani masakɛ yɛrɛ ka kuma fɔra ɲɔgɔn kɔ o yɔrɔ la a nana ko dalaminɛ ma ko k'a fɔ masakɛ ye parce que masakɛ ɲɛ da ala ka min kɛ ala tun ye bonya dɔ da ala kɛra mɔkɛ kan
aye cenya do daka ka haiba do daka ni nye dara ka dro inni be kafe inni mana daka ndro inni be kafe parce que oye bonya façon no ala bolo ba fa ko haiba ni mahabba do na nyona kada mo nka mawbe ki fe ngasa obesirenye o chati sega farila ka kojuta ki segere iba suru yire ni be mami fe iba fe ka sadana ngasa ni nya dron haiba dalemba ka isega jafariya ka kuma gele shifaye ala kunyo bonya da ala kira moke abdul muttalib ka masake nye dale ala kira moke abdul muttalib ka salama men kuma wala yede akase ka don ala ye masamiye na e feminine labe aba sababu noya mumini abdul muttalib dona masake aya majaye kira moke ka sigi duma ale ka sigi sambe o majaye fene bonya min ba ale na ka kale de unje oluka ma wara sigile ya ale fe aka kalaka o fene majaye ay tapi nyumando daduma ki sigi tapinga ka ala kara mo keska kara fe tapika o bonya ye ski bay ni dunam bana na masagare yere dadla te dawka nga sadana ni fe barodala ibe sezi nyuman la beni sezi godo arabu fe ani muru fe anta ambe tapi nyuman labe ki lesko ka ani lesko le metapika maski nyon ka fa ayo nyono deke ayo ket mamina abrahata ado dalaminema ko ka maganga ka kontri nyinga anna kunye mie chief wale abrahata abdul muttalib dalamine fe abdul muttalib ko dalamine ha afo masagay ko alnana asegere anana aga sobollaw ye nyame keme flamina ye uka sobolla ananembe o nyame keme fla ananembe o nyini masake ko la segama mamme ni chief fora masake maganga uka kundigi ko kwana ni segere iga sobollaw ye nyame keme flamina ye kika nyame keme fla inkana ni segere ka o de segama masake ko ka ayiringa ka mana do wala ko ai ka mana do wala ko ako ale masake na lembe alkaba chili kama alkaba so chili kama maga masake mana ale deli ako chili toy abina deli nyame kime flani nila nyame kime flani parce que nale adama den son warla drome kelenge war bay nate mimbolo million be mimbolo million keme ni milliard be mimbolo oto drome kelenge fle wariye foni abetuna bolot mami kana kam magodlo drome kelina abado jako drome kelin wariye mo adama de nun satuma femme be bay bolo fandam be category bi ngono ire be singana blay fandam bi to fandala ka femme nata ere bi tu ka na politique la ka ko fene nata parce que nani na volo do na volo dalen flay balle mbala alkel moti ko mboriye kam ni ala tachuwe akko aleko magangaw ka كنت شريف كما نو كرم موكي نو عبد المطلب يه قال نلمبا الكابا تشيلي كما كو مانا انينا الف عليكو توي فابنا نيامه كما فلاني عليك سبولو يوم نابنو دك مافو مغام مسكاي مين فاي نو عبد المطلب يه اكو دلا منك فاي اكو نيامه كما فلاني مين فلو قال تو دالمبولو يا لتاي مو با قال كان نيامه كما فلا كوسو من نو فلوي tigibe sola so tigitale amen de islameke ibe dine min kuna no islamé dine tigiye alataye e fora doko o fena fora doko abe fofo nyongo ni be dine kono dine min bi bolo adonko alatado iki to ala kofe iki gabarake nale min kun shima domina ni ya don ifanga bisika min kumbe o kumbe ni fanga tsega min kumbe ka ni dawka dine to atiki bolo ayre ba ka dine tanga ne be ala fe parce que comme no ala ko domi inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna on de qur'ana jini wa on masade ba tanga o tanga ni min floye o be ma si seka allah ta'ala ka qur'ana tanga ni bo ala bolo aba ala de bolo ni kele ni da ko ka sake ba ke to ko adama de ngelende adama de ngele no yi minesta no yi letunu edaboraro nganga kuma min fo o kuma sina tunila min yi tay ibe kuma de ka min tibe femina
o to a tigi bolo ni ala kɔni ka diinɛ n'i ye maalangolo ye a bɛ k'i a fɔ k'a b'a sago kɛ ala ka diinɛ la e k'i sigi ka wagati lajɛ bani ala bɛna a tigi la maa datalon ka bɔ ala ka diinɛ kuma la cogo min ka diinɛ sanuman to a cogo la wallahi i bɛn'o ye abdulmutalabi ko k'a fɔ masakɛ ye ɲaamɛ 200 ni min n'a jɔlen b'o la dɛ o de y'ale ta ye so tigi b'o la ni sotigi bɔra ni so cɛ ni min ka d'a ye a b'o kɛ so la nin fɔlen masakɛ dimina a ko sotigi se k'ale bali so la ko sotigi se k'ale bali komi a y'a sɔrɔ a ma ala dɔn fɔlɔ a ma ala dɔn masa ala kɛra mɔkɛ ye ko b'a dɔn Alahu taala ye masa min ye ko kɔni filɛ ni masakɛ sotigi cɛ a ko garidiw ma k'u ka taa Abdulmutalabi ka ɲaamɛ 200 minɛ ka d'a ma o y'o ka ɲaamɛ 200 minɛ ka d'a ma a seginna ka na Magan a ko Magankaw a ko n b'a ɲini aw fɛ a ka bɔ dugu kɔnɔ ne y'a dɔn kɛlɛbolo min nalen filɛ nin ye ko bɛna Alikaaba ci gasi min bɛn'u sɔrɔ ne kɔni t'a dɔn gasi kelen min don nka sa a ko an ta k'a fɔ ko n ye baara kɛ k'an kɔ don fɛn ma bɔ a rɔ o fɛn tɛ dɛ maa maa n'i ni da Alahu taala ka diinɛ kan k'i b'a tiɲɛ Alahu taala bɛ fɛn k'i la o kɔni o sabatilen don o ye ala taa sira ye foyi tɛ se k'o bali nin fɔlen min kɛ mankaw bɔra ka don kuluwow kɔnɔ ka t'u dogo yɔrɔw la Alimutalibi yɛrɛ nana Alikaaba ko na nɛgɛjɔlɔkɔ min b'a la a ye nɛgɛ in minɛ min b'a ni a ye dɔ fɔ ala ye tuma min a ye dabila a bɔra a fana taara dugu jɛra ninnu y'i kunda Magan kan Alahu taala ye baara min k'u la ala y'o lakale an ye sura dɔ kɔnɔ ko suratul fiili a ko bisimilahi rahmani rahim alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف ماكول الله تعالى كونو de la ko ki comme avion bombardier cho o kono dara la fe odon ko lu bla odon sama sotu kama ka sama soti kilengelen bele jele kono nu kise bubulo kise gomoro saba sengelengelen be kilengelen bola kilomètre dala o tale mais n'a sera min kuna abe kise kelen fili gomoro kelen fili ka n'a y'a fili ka n'a sɔrɔ nɛgɛ fugula de b'i kunna a bɛ jigin ka nɛgɛ fugula in sɔgɔ i kunkolo sɔgɔ kana i kɔ sɔgɔ kana dubiri sɔgɔ kana bɔ i kɔfɛ i bɛ so min kan walima n'a sɔrɔ i bɛ sama so min kan a b'o sɔgɔ ka taa jigin ka dugukolo minɛ e yɛrɛ bɛ sa masa Alahu taala de ye nin kɛ nin don nin kɛra sa min o sa a tile 50 tile kelen k'a jɛ kira bangena ka bɛn o de ma o tuma kira bɛ bange olu don min na a y'a sɔrɔ Abdulmutalibi a y'a sɔrɔ nafolo bɛ Abdulmutalibi fɛ kira bɛ bange waati min na ala kira yɛrɛ mɔkɛ a fa n'o ye Abdullahi ye Abdulmutalibi ye denkɛ cɛ 10 sɔrɔ ka tugu ɲɔgɔn na denkɛ cɛ 10 denmusow ɲin t'a la denkɛ cɛ 10 a ye dafalen ta ni den dafara cɛ 10 na ale bɛ dafalen a bɛ kelen faga bon tuma min na ni den dafara 10 na a nana k'a bɛna fagali kɛ tuma min nana k'u ka taa n'a ye Magan Alikaaba la filɛlikɛfɛn dɔ bɛ yen k'u ka t'o sɛgɛrɛ u taara o sɛgɛrɛ a y'a kɛ a bɛ den dɔ n'o ye Abdullahi ye fagali tun kan ka bɔ o dun ka di ala ye o dun ka di ale ye fo ka s'a dan na o ka di ale ye ka s'a dan na n'a a ye ɲaamɛ 10 dɔ u mana daga fɛn ta u ka lajɛli fɛn ta Abdullahi ni ɲaamɛ 10 kan fagali fɛn bɛ taa dɔ Abdullahi kan ɲaamɛ 10 o bɛ taa o bɛ tila don ka ɲaamɛ 10 wɛrɛ di u mana ta a bɛ taa don Abdullahi kan ɲaamɛ 10 dɔ in bɛ taa ɲaamɛ 100 de dafara ɲaamɛ 100 ɲaamɛ 10 ta ɲaamɛ 10 ta 10 na min b'a dafa 100 la sa 90 tɛmɛnen 10 na min b'a dafa 100 la filɛlilan bɔra ɲaamɛw de kan ka Abdullahi to yen u ma da u seginna ka siɲɛ 1 ka segin a ka siɲɛ 2 ka segin a ka siɲɛ 3 tuma min n'u seginna ka siɲɛ 3 n'a dɔra Abdullahi la sa u bɛnna n'o ye ɲaamɛ 100 in de kɛra ka Abdullahi kuma bɔ o tuma maa b'a dɔn k'a fɔ ala kɛra faso nafolotigiw ko n'o fantanya min bɛ fɔ ala kɛra ka sokɔnɔmɔgɔw la o tɛ tiɲɛ ye ala ye min fɔ o kɔni ye ala ko fɔ amali yatima fala taqhar alam yajidika yatiman fa awa yala ala min sɔrɔ yatimɛ n'a ye ka fɔ wa yatimɛ kɔrɔ ye maa min fatura ka sɔrɔ i bɛ denmisɛnya la i ma baloya fɔlɔ o de tɔgɔ ko yatim o tɔgɔ bɛ f'i ma hali n'a sɔrɔ i fa sara ka miliyariw tu ye i tɔgɔ bɛ da ko yatim
yetime den togo ye yetime den togo ye bon o de kosɔn ni fa fatura k'i n'i ka nafolo to o b'i ta k'i kalifa maa dɔ la k'i ka wari kalifa o la k'i yɛrɛ kalifa a la i balo bɔ i ka wari la min bɛ wari kalifalen min na ni fantan don ni se t'a ye a bɛ baara kɛ wari la a tigi b'a balo bɔ wari la n'a y'a sɔrɔ se b'a ye sariya y'a ɲini a fɛ a ka jɛ wari kɔ ka ko bɛɛ ko ɲɛsin e kelen ma sani i ka kɔrɔbaya i kana nafolo in sɔrɔ nafolo dafalen bɛ ka bila i ɲɛ o tuma u b'o yɔrɔ min fɔ k'a fɔ kira i ka yatimɛdenya ko dɔrɔmɛ kun tɛ sɔn la fantanya kun b'o la an b'o yɔrɔ f'i ye k'o gɛn fɔlɔ ka bɔ i ka hakilina na o ye kisatigiw ka kisa lakali cogo ye ayiwa tuma min o ko an ma halimatu saadiya ko a ko ale denɲɔgɔnmuso muso bɔra ale fɛ bani saadi musow la n'u nana den ɲini na a bɛɛ ye den kelen sɔrɔ a bɛɛ ye den wɛrɛ sɔrɔ o bɛ sin di min ma a ko tuma min n'ale ta yaala la a ma den si sɔrɔ ale ko a cɛ ma ko ne b'a fɛ an ka taa yatimɛden min n'u y'a fɔ ni maaw bɛ bannen b'a la ne b'a fɛ ne ka taa an ka taa o den minɛ ne tɛgɛlankolon kana sigi n jɛɲɔgɔn cɛw cɛrɔ ka taa so ka furumafɛn sɔrɔ o y'a dama tere ye tuma n bɛ taa den min bɛ yen n'u ko ko yatimɛden don ne bɛ t'o minɛ ka taa n'o ye k'o lamɔ ni somɔgɔw ye min di yan o n'o bɔ a ko ale taara a nan'a sɔrɔ ala kɛra melekelen bɛ kasa simagaman birifini a jɛlen bɛ ka tɛmɛ nɔnɔ kɛnɛ kan a dalen bɛ fini min kɔnɔ fini kasa o ka di ka tɛmɛ lɛtukɔrɔ duman kan hadiri bagama dalen b'a a jukɔrɔ a dalen b'o kan k'i ja tɔn kan a bɛ ka gɔrɔntɔ dɔɔni dɔɔni an ma halibata ko k'ale nana ala kira sɔrɔ o cogo de la ale nana sɔrɔ kira dalen bɛ a melekelen bɛ nɛlɔn jɛma a melekelen b'o la latikɔlɔn kasa wulilen b'a fɛ hadiri bagama dɔ o dalen b'a o jukɔrɔ a dalen b'a tɔn kan a bɛ ka gɔrɔntɔ dɔɔni a ko ale nana den ɲɛ min kɛ ale siranna a kana den lakunu ka bɔ a ka sunɔgɔ la a ye kira ye min kɛ kira ka cɛɲa kosɔn ani cɛɲa min b'a la ani farikolo ɲa kosɔn ale y'o min ye a k'a lakunu ka bɔ sunɔgɔlamaja ye ale y'i ma don a la dɔɔni ka n'i bolo da a disi kan ale ye bolo da a disi la yɔrɔ min kɔrɔ a ye yɛlɛ musumusuni kɛ k'i ɲɛkisɛ fila yɛlɛ k'ale lajɛ a y'a lajɛ min kɛ nɔrɔ bɔra ala kɛra ɲɛkun tilenna la ale den ta k'a sumusumu a ye den ta tuma min a ko somɔgɔw ma n bɛna a den ta n bɛ taa sin d'a ma ale y'a kinifɛn sin di kira ma kinifɛn sin dilen kira ma min kɛ kira y'i ɲɛsin sin kan k'a min ka d'a ye a y'a min fo ka sa ale hakili la ko a fara o la a bɛna yɛlɛma ka numanfɛn si d'a ma a y'a bɔ kinifɛn sin na k'a yɛlɛma ka numanfɛn si d'a ma min kɛ kira ma sɔn ka numanfɛn si a ma sɔn k'o min o de kɛra ka lahala ye o cogo bɛɛ ni sini tuma sera kira ma n'ale nana n'a y'a ta n'a ye kinifɛn si d'a ma fɔlɔ parce que muso a bɛ ɲini i fɛ de n'i bɛna sin di den ma tuma o tuma i k'a daminɛ kini yan fanfɛla la tuma n'a den y'o dɔ min o la i bɛ sɔrɔ k'a yɛlɛma numan yan fanfɛla la bon komi o kun y'ale ka laada ye tuma o tuma n'a nana n'a y'ala kɛra denyɛrɛnima ta k'a kinifɛn sin don a da a b'o min n'a fara n'a y'a yɛlɛma ka numanfɛn sin don a da a t'o min mais o kɛra ka cogo ye bon a tɛ sɔn k'o min a y'a sɔrɔ ale den min b'ale sin na n'o fila jɛlen bɛ sin na kira bɛ kinifɛn ta min numanfɛn ta a tun b'o to o ye nin ye denmisɛnya kɔnɔ ala kira kana ka bila cogo min kan o ye nin ye bon an bɛ kelen fɛnɛ fɔ muso minnu bɛ yen n'u bɛ sin di u denw ma maa dɔw bɛ yen ala minnu ye kow jarabi k'a ɲɛdɔn maa minnu ye kow jarabi k'a ɲɛdɔn silamɛ a bɛ n lamɛn ko n'i ye ni denmuso jiginna
Mbɛ kuma musokɔrɔbaw de ye i denmuso mana jigin a jiginko fɔlɔ n'a jiginna yɔrɔ min n'a ye den ko ka tila u bɛna sin d'a ma sin fɔlɔ min bɛ d'a ma n'a y'a ɲuman a kininfɛ sin de di den fɔlɔ ma n'o de kɛra fɔlɔ ye n'a y'o de min a b'i hakili t'o la n'a nana nɔnɔ sɔrɔ n'o fɛnɛ jiginna n'o kora kɔrɔkɛ man ye walima kɔrɔmuso man ye sin fɔlɔ min dɔgɔkɛ walima dɔgɔmuso fɛnɛ k'o ɲɔgɔn de min kɔrɔkɛ man walima kɔrɔmuso man ye sin fɔlɔ min dɔgɔkɛ man walima dɔgɔmuso man ka fɔlɔ k'o de min n'i ye kaida yɛlɛma i ye kɔrɔkɛ man den fɔlɔ i ye kininfɛn sin d'o ma o y'o min e jiginna filanan na min kɛ i fɔlɔla ka numanfɛn sin d'o ma maa minnu ye ko jarabi k'a ɲɛdɔn ko n'i y'o kɛ i den sina o tɛ bɛn fiyewu olu de bɛ muru ta ɲɔgɔn kan ma olu de bɛ ala man kisi olu bɛ ɲɔgɔn faga parce que n'i tɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ fiyewu maa k'i hakili to fɛn dɔw bɛ yen fo maa ye maa b'i hakili to olu la i b'o kɛ n'i b'o kɛ i ka hɛrɛ de b'o la o ka fisa i yɛrɛ ma yarɔ a sɛbɛnnen bɛ sɛbɛn fɛnw na an y'a sɛbɛnnen ye fɛn dɔw bɛ yen maa b'a fɔ ko kun jumɛn bɛ nin fɛn sina ni ɲɔgɔn cɛ n'e bɛna i taara ɲɛgɛnɛ kɛ la sisan n'i ye ɲɛgɛnɛ kɛ ka tila i mana tila dɔrɔn i ɲɛgɛnɛ nɔrɔ i k'i daji to ɲɛgɛnɛ kɛyɔrɔ laban nɔrɔ n'i bɛ to k'o kɛ kɔdimi t'i minɛ fiyewu n'i bɛ to k'o kɛ kɔdimi t'i minɛ fiyewu i mana taa ɲɛgɛnɛ kɛ ka tila n'i tilara dɔrɔn i k'i daji tu e ɲɛgɛnɛ nɔrɔ n'i bɛ to k'o kɛ kɔdimi t'i minɛ fiyewu o tuma e yɛrɛ k'a lajɛ sa mun bɛ ɲɛ ani kɔ ni ɲɛgɛnɛ se ɲɔgɔn ma o tuma maa b'a lajɛ de sababu de bɛ ko bɛɛ lajɛlen na ala ye adamaden yɛrɛ dilan a y'i da bana min b'i minɛ o bana fura b'i yɛrɛ la nka sa dɔnbaliya maa wɛrɛ de bɛ bana in fura bɔ ka d'i ma o ye alahu taala taacogo ye an ma halimatu saadiya ko nin kɛlen ale ko a kira somɔgɔw ma ko n y'a den ko n bɛ taa n'a ye n bɛ taa sin d'a ma ale ye den ta ka na n'a ye o ka tilisɛ jatigila la o ka tilisɛ bɛ yɔrɔ na tilisɛ turu ye komi i b'a ye surakaw bɛ na n'u nana dugu kɔfɛ u b'u ka tilisɛw turu wa magan jamana bɛɛ ka lahala kun y'o de ye o tilisɛ kelen dɛ o de bɛ taa ni hijitalaw taara hiji la ni mina don sera u bɛ taa tilisɛw de la u b'a fɔ ko tantan a bɛ t'o de kɔrɔ o tantan de dilanlen bɛ o ye kɔrɔlenw ka adamaden hakili lajigin o la maa min n'ale nana ni den ye a ye ka tilisɛ la a donna tilisɛ kɔnɔ min kɛ ale sin bara fila minɛna ka fa nɔnɔ la ale donna n'a ala kɛra a ka tilisɛ kɔnɔ min kɛ ka don ka t'i ko ka na sigi min kɛ sin bara fila fara nɔnɔ la a ye kira ta a ye kininfɛ sin d'o ma o y'o min o fara a kira ni a den min ye ɲɔgɔn sɔrɔ ale bolo n'o bɛ sin min ɲɔgɔn fɛ a ye numanfɛ sin d'o fɛnɛ ma o y'o min o fara o falen ale ko a cɛ ma ko a ko nin ye ko kura ye dɛ ale cɛ fɛnɛ ko cɛ wulila ka taa bamuso fasa min b'u bolo bamuso fɔlɔ in cɛ nana o sɛgɛrɛ ka na o lajɛ a y'a sɔrɔ bamuso sin falen bɛ nɔnɔ la cɛ ye bamuso in biri cɛ ye nɔnɔ min ale ye nɔnɔ min bamuso fasa in nɔnɔ u y'a min fu fila bɛɛ fara a ko o su an ma halimata de bɛ ka nin lakali k'olu y'o su k'o bɛ hɛrɛ la o kɛlen ale jɛɲɔgɔnmuso a cɛ y'i kan dɔn a ma a ko halima wallahi inni la araki qad akhadti nasamatan mubarakatan a ko wallahi ne bɛ n kale ala la ne ɲɛ bɛ muso in na i ye danfɛn min ta i bolo nin ye n'o ye den ye a ko nin ye danfɛn barikama de ye fɛn o fɛn n'i k'a ma ko nasama cɛ bɛ ka kan o la muso ka kan o la nasama o ye danfɛn ye n y'a ye danfɛn min ta nin ye danfɛn barikama ye a ko alam tara ma bitna bihi layla min alkhairi wal baraka a ko a muso ma ko yɛrɛ e m'a ye wa sɔrɔ anw sira hɛrɛ min na an sira barika min kɔnɔ tuma min n'an ye den ta n'an nana si an bolo
anga tilise kono falam yazalillahu yaziduna khayran ala yara mawli abanjidi herala ama halimata ko ale shirani den yu labe dugu jele ko fa wadda'tu umma nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam alnana kirabba sagare ay wa kama bashte antat masira nana kambe dadaye ni de minata anga bugudala ama ala kirabba noye aminatu ye ani aya de sumu ka adi allama musoma noye ziraye baye umuye ziraye musoma bi lamo ba ko bafin ba min ti wolo bay nga sanayi lamo fane bado de ba kirabba halimata aminata ay amba halima saadiya aya fane asumuzumu ka kambe dara nyoye ka do ke nyoye fola ama halimata ko thumma rakibtu atani wa akhadtuhu bayna yadayya ako aliya ka falmusumne nali nano koro aliyo min min ay kirata kaska nyefe falmuso inga fasabaqat dawab an-nas alladhina kanu ma'i ako falmuso atura abega tama farfonnina faltigo bi ka sarala alika falmuso ya bele jelida wa hum yata'ashabuna minha aka kabila mago be ka kabago ya falmuso yin keliya chula kasro odon ale bita tumami bita makka wakati mi ani sadinga su siginima dugolo yere ka ale ta dogo dugolo be ala ka dugolo ka min jalembe ka teme bani saad deun sigiro ka way jada ni mamin be magan jamana ko ni be madina ni manje yaro stan sena tamana otala avion ibita mobile de la jaguya yatiki munum bi ji wol bita ma te tamay sena ka bo magan kata madina autorité saoudienne yo bale o takefiu bari abta siraw ko infe mole siraw be abta sira minun fe rew be sira kilen wajibiya sizan ma abta min fe utafa ma ku ka jamana gundo don yote kabo makka kata madina ibe kulu ye yiri kilen ito yi nyela yiri ta kuluka ni yiri moninu ni yiri nsaje walma yiri do babe ni nsaje ka sur nyona o de be bi yoro do be binte fiu te binye kulu yere kan fiu akwa alerma amma halimata ko kalma do golo don min jale mekat mo ka yoroka akwa kanat ghanami taruha alayya hina qadimna bihi shib'an labanan فنهلب ونشرب وما يهلب إنسان قطرة لبن ولا يجدها في الدرع حتى كان الحاضر من قومنا يقولون لرعيانهم اسره حيث يسرى راعي غنم بني بنت أبي ذؤيب أقول أن على كراي ندو جرا ألقى صاو من تا جنرولا والمناك باو تارا جنرولا باو من كنا فالم به باو من كنا أكشف فالم ننلا نباو ننا وباو بري ببانونمي ودو دوغونو ما كلنتي من بنونا كلن سرو كابوي كباشينا نيبو بري وتمنينغو بامسو كلنتي ni shimbi ni nono bi shina fo mamenu kumbuga mogol bituga fuga sage nawma ko abidu way bide no halimata we ko ga sage naw bita yoro mi aw siga ta sage yawa no kera uluga sawo bita sage yoro la ukumoto ubina ukumoto nono te ba kelena alega bagam bita gen yoro la ubina ufale shina ufale dunna alakira binaki Abbas alama jenaka bwama Abbas ko قال يا رسول الله دعاني إلى الدخول في دينك أمارة لنبوتك رأيتك في المهدي تناغي القمر وتشير إليه بأصبعك فحيثما أشرت إليه مالا عباس كو
ni ala kira bina ke de qur'an aya do be nako wal baqiyatu salihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa khairun amalan to fen min cekai wode hele min mayor barajila wode hele men natalani mai nata da fem min ganite fako adama dembi nata da fem chamanka ibita fo nata beko ngasa mate fo fem min ko fiu ni biti nafa inata falen sorola wa baqiyatu salihati qur'an den nanai qur'an jigina ala kira dema ala ko ale dema wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim an masay qur'aji ngatima mungo so ka fen wala mawye fen min jigina katuma o fen wala nta mawye kira inga baqiyatu salihatu ya jumenye ala kira de ko subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah allahu akbar la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim nene to ko baqiyatu salihatu ninde urdudo alakira sallallahu alaihi wasallam alde yende aka mantombe ma kere ma afa noye abbasiye ani kira fabe fala abdul muttalib dewndo wo abbasi wode ako alakira ma alamakishinne ma didrama ako kira ko fami ne wele kata doni me ka dine la ya donwa ako tamashin de ne bla doni ga islamé ka do islamé dine la o tamashin yi kan no yima tamashin yi ako kito de mesiala ne tari la de don la kito bomnana idalembe eni kalobe ka tlongeke eni kalobe tunaril qamara eni be ka kalo tlonge nyonya watu shiru ile idalemi blogonde shin kaloma ni blogonde fa haythu yura sharta ni bloshin mala kalobe jengata o yorama qala lakra ya jabi ako mbawa nebo ke wakati mi inni kuntu uhaddithu ako de me baroke kalo de fe wa yuhaddithuni kalo fena baroke ne fe wa yulhini anil buka kalo de kumane shugula ka bokashilma imana be kashi inyete nyene je fendla nyene fena wal ma hagil sigi fena itakashi kalo de me feminu nyirana do ne bali abo kashima wa asma'u washbatahu hina yasut hadha al-arsh mangami ni kalo boke nabe sulubi allah ta'ala arshi goro ngumbo me o abbasi de ala kira ko demo ako minake ako iti tonga sokono fen dima sokono fen femi fa sokono fen na te dima warema teri be femi nda terima fa yuma me minda adde yuma ma karamo be yuma me minda ka kala ne yuma ma ito dongo dima femi ni yake ikajunu munchi nini ana belebele abo be yafa junumu itu kaminke ani minke de bolo promotor abo yafa junumu kenekanta ana sokono ta abo bela jelen yafa ako ni yake ibiji kake ishi kono shiekele walme kake sangono shiekele walma kake kalo kono shiekele walma ni sera ga juma o juma walma international kake ako ejmanye ako baba fa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah allahu akbar do ya daye do ko la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim kuma hadisa fochudo ala kalichudo ma halul insafu ya maminu nye ma tlenu ni ye min sebene seben chugo mina ibo nye fokada o danyorola ni min tebana na tay atiye dalu na atika dataka ibo fene nye fo ite flota ito go genga boy flananta ito sa ni flota o de toy o de halul insafu
hadisa yɛrɛ tɛ baara fiyewu fo k'a baara o cogo de la o de ye tilennenya ye hadisa ko la a ko n bɛna kɛ i bɛ ni i bɛna seli kɛ i bɛ ŋaniya siri parce que diɲɛ baara o baara innamal a'malu binniyati diɲɛ baara o bɛ kɛ ni ŋaniya de ye n'i ye ŋaniya siri n bɛna salatu tasbih subhanallah bɛ kɛ seli min na n bɛna o de lakari n bɛna o de seli kɛ kira y'a fɔ cogo min n b'a ɲini ala fɛ n ka jɛn minnu bɛ yan k'a bɛɛ lajɛlen yafa n ye n'i ye alahu akibaru bila i bɛ fatiha kalan siɲɛ kelen sura min n'o diyar'i ye i b'o kalan ka da fatiha kan nin ye n de sɛbɛnnen bɛ sɛbɛn cogo la fatiha kɛra siɲɛ kelen sura min mana nɔgɔya i ma sura min mana nɔgɔya i b'o kalan n'i y'o kalan ka tila i bɛ subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim i b'o kalan siɲɛ 15 i jɔlen o tuma i bɛ rukuyi kɛ ka i ta kumere min na ni ko allahu akbar i bɛ subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim i b'o kɛ siɲɛ 10 i bɛ wuli k'i jɔ i bɛ wuli ni sabi allahu liman hamida rabbana walakal hamdu ni kelen bɛ seli bɛ nin fila bɛ fɔ ni sami allahu liman hamidahu rabbana walakal hamdu ni y'o siɲɛ kelen kɛ subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim i b'o siɲɛ 10 kɛ i bɛ taa sujudu la i taa dɔ sujudu la allahu akbar ni tɛ nara duguma subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim i b'o siɲɛ 10 kɛ i bɛ wuli k'i sigi subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim i b'o siɲɛ 10 kɛ i bɛ taa sujudu filanan kɛ allahu akbar subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim i bɛ o kɛ siɲɛ 10 n'o 10 dafara o tuma b'i kunkolo kɔrɔta tɛ allahu akbar fɔlɔ dɛ i kunkolo kɔrɔtali sani ka wuli i bɛ subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim i b'a siɲɛ 10 kɛ i bɛ wuli k'i jɔ ni allahu akbar ye n'i y'i jɔ i bɛ fatiha kalan siɲɛ 1 n'i ye fatiha kalan siɲɛ 1 i bɛ subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim i b'a siɲɛ 15 kɛ o tuma i bɛ taa rukuyi la allahu akbar n'i ye kumere minɛ subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim i b'o siɲɛ 10 kɛ n'i y'o siɲɛ 10 kɛ o tuma i bɛ wuli ni sami allahu liman hamida rabbana walakal hamdu kelen b'o fila bɛ fɔ i bɛ subhanallah siɲɛ 10 kɛ o tuma i bɛ taa sujudu la mana sujudu kɛ i bɛ subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim i b'o siɲɛ 10 kɛ i bɛna i sigi fɔlɔ la allahu akbar subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يبوش ينتانجي بتسجد الفلانانجي. الله أكبر. سبحان الله. الحمد لله. لا إله إلا الله. الله أكبر. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إسكيلم بوش ينتانجي بتهيا كلام ni sufela do ibe salam bla parce que sufe na fla be arakan fla fla be salam bla ni tle fla do ibe arakan nanin tunyona ni ne to ko baqiyatu salihat ala kira inde di abinaki abbasima abbasimi o de anyo de donjo fiye islamela ay kumin fo ala kira sallallahu alaihi wasallam anna fatul bari kono ala kira al makhshin majid rama ala kira ibn sabina nanay kira ka bamna min na kun dalimo kono o kuma to ka lamaga ni ala kira ni malikaw ka lamaga li abdullah ibn abbas lama jena ka bama ago amma halimata kun kera abafa mawye ko mami nali ala kira dabo shina dumi a dabo yoro mi kura kira kumana akumane ako allahu akbaru kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila kira dabole shina akumana amma halimatu saadiya di ala kadi ako kira ko allahu akbar kabira والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا ما من نكرا ناشنا توكا كربيا دوني دمسنون باللمون شو من لمون نينكا أبوكو رارا دي يدي دمسم بورا دمسي أبوكا كربيا دوني كلا سيلو منك كان يخرج وينظر إلى الصبيان يلعبون فيجتنبهم ababo abta demsonu no vet lo ngarola demsonu be gatlo gale abisi karafe anti madula da abisi karafe shima oni ala kresh amma halimata shimi wa kresh shimi nyondo o shima al de karaso nyuma hawazin kalam min kera hawazin kiraye magaminet mamin katla magamine bani hawazin kera or kala don islama kunye ma batan nani kafir ye banani tumamena nik islama ni kafiru bina nyon zoro islama ko ala kirama ko kana ala welebi ko do kanyi bo bitaro ko anyere ga to fanga bitanya anga chani nunye wa ambe nunga sago yesiza ekara ala wele fiu kala ko ngana ala ko ala kala kana ala wele ko kisi kula nyona o yesi kula nyona amata ben lere kelenga ma banani ya ma batan nani blawnya islama ce batan nani bolla kafiri ce banani ye o de kera hunaini donye ba na ala ko yoma hunainin إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رهبا ثم وليتم مدبرين ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها صدق الله العظيم أكويك هنين الدنكسما هنين الدمي na auslama ga jama chamanya au kabako ya au kabarau yarala adara au yarala ngasa jama chamin ko mawon na fa masika na fanyawe du kulo kuruna au ma kaso du kulo freledo du kulo kuruna au ma kaso du kulo freledo du kulo kuruna au ma ka du kulo frelento ni yin korodon kabna ala nyeda du kulo betanga sa ni ngo wulle de la sabe kina ko bongo be kilen na fe imana dun yoro riba ku be nyi yanno imana ki yoro ba ko a ni ba so ni chef la mena to ni nyi ni ba doy
nyɛ mine ka korima o ye Allah ta'ala ta cogo dɔ ye ko ka dugukolo kan mɔgɔ mɔgɔ ni jugu b'i la i hakili tɛ sigi mɔgɔ mɔgɔ ni jugu b'i la i hakili tɛ sigi bon dugukolo korona aw ma ka sɔrɔ dugukolo kana fɛrɛlen don mais a y'a kɔ don aw bolila o kɔfɛ Ala nana n'a ka dɛmɛ ye k'o jigin a ka kira ma ani minnu ma Ala ye kɛlɛbolo jigin aw ma kɛlɛbolo minnu ye o tuma o kɛlɛbolo minnu jiginna sa n'o ma ye aw bolo olu de nana Ala kira dɛmɛ o ne nin don ka kɛlɛ ja Ala kira la ka tɛmɛnen kɔ silamɛw ka tila ka segin ka Ala kira ye a ka ɲɔgɔn ani kafiru ka ɲɔgɔn sɔrɔ a ka suw la kɛlɛ tiɲɛni tuma min kafiru bolo a ye ɲɛnaminɛ caman minɛ ɲaamɛ caman sɔrɔla aw bolo ganima ye misi caman sɔrɔla sagadi ba caman sɔrɔla denmisɛn ani muso caman minɛna k'o kɛ jɔn ye o kɛra kɛlɛ min na n'o ye Hunayni kɛlɛ ye u b'a fɔ Hawazin ka mɔgɔw ka kɛlɛ Ala kɛra balima min tun bɛ n'o ye Sima ye a n'o ye sin kelen min o de nana kɛlɛ tiɲɛnen kɔ ganima tilalen kɔfɛ Ala kira bolo ale nana a nalen min kɛ kira y'ale ye min kɛ kira a kun bɛ sinji fɛ kojugu a y'a ka kasa fɛnsɛn ka Sima sigi a kɛrɛfɛ a se yɛrɛ ye min ye ɲuman na a y'o kɛ a ye o ye kabako ye an bɛ min lakale aw ye o Sima kelen dɛ o de ko k'ale ye kabasen ye kabasen bɛ ka suma don Ala kira kunna ni kira y'i jɔ kabasen b'i jɔ ni kira taamana kabasen bɛ taama nɔfɛ don min ka sɔrɔ a bɛ an bɛ Halimatu Saadiya ka sɔrɔ a b'o ka wɛrɛ la n'a bɛ lamɔyɔrɔ la ni kira bɔra a bɛ taama n'a bɛ taama kabasen bɛ taama a nɔfɛ n'a y'i jɔ kabasen bɛ i don a kɔnɔ Ala kira kun bɛ lamɔ cogo la denmisɛn tɔw tɛ min ɲɔgɔn kɛ a ma Halimata ko a ko tuma min n'ale ye kira dabɔ ale nana ni Ala kira ye a ba fɛ yen min kun ka d'olu ye a ka to olu fɛ yen o de kun ka d'u ye bari u ye hɛrɛ min ye a sababu la o de kun ka d'u ne ye u ye barika min sɔrɔ a sababu la olu ko ba ma an b'a ɲini i fɛ n'i bɛ se ka don in to an fɛ a ka wagati kɛ fa a tugu kan ka sɛmɛni giriya parce que anw bɛ siran magan bana bɛ yan fiɲɛ bana bɛ yan farigan bɛ yan an bɛ siran magan fiɲɛ bana ka n'a den sɔrɔ an b'a Halimata ko k'olu y'o fɔ Ala kira ba ye ba tun b'a fɛ k'i ban nka sabu ye nin kuma ninnu f'a ye min kɛ ba sɔnna ba ko k'u ni den ka sigi ɲɔgɔn fɛ olu seginna ni den ye wala a y'i kale ko olu nalen ko u ka wɛrɛ la ni Ala kira ye ka bɔ u ka magan u nana wɛrɛ la kalo 2 walima kalo 3 Ala kira bɔra ani maa min kun bɛ si min ɲɔgɔn fɛ denmisɛn kun bɛ si na ɲɔgɔn fɛ a n'o bɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ ka u ka baganw gɛn so kɔfɛ o ni baw bɔlen bɛ kɔfɛ u bɛ ka baganw gɛn kɔfɛ bagan gɛn so kɔfɛ kira si min ɲɔgɔn bolibagatɔ nana o bolibagatɔ y'i kan to an ma Halimatu ma a ko n balimakɛ Kɔrɛshike a ka mɛn Ala kira ma ten n balimakɛ Kɔrɛshike a ko cɛ 2 nana sisan cɛ 2 in fini jɛman b'u kan na cɛ 2 in ye n balimakɛ in bɔ k'a bin o y'a kɔnɔ fara o cɛnin y'o fɔ min kɛ a ko ma ayiwa a ye na dɛ ni karisa min bɛ ɲɔgɔn fɛ cɛ 2 nana sisan k'a n'a minɛ k'a bɔ k'a bin k'a kɔnɔ fara o fɔlen an ma Halimata tulo donn'o la ko ale bɔra ani a cɛ o bɛ ka kira masɛgɛrɛ ni boli ye olu bɛna n'a sɔrɔ Ala kira wulilen bɛ k'a jɔ masa gɔngɔn dalen b'a farikolo kan fari bɛɛ ye gɔngɔn ye tuma min ni kira ye jɔlen o jɔcogo la ale cɛ o ye kira minɛ k'a sumusumu o kama ko n den ko i ye mun ye ko kira ko ma ko ja'ani rajulani
شاف لدينا نما عليهما ثياب بيض فنجيما بفلكانا فأضجعاني الشفلين لدى فشقا بطني وينكن برتشي ثم استخرجا منه شيئا ويفلاي فندو بو نكون براكونو فطرحاه وفلاي فمن بو يوفلي ثم رداه اطلاق نكون براسين كما كان كومي نكون براكم بتشومي فرجعناه معنا وكالي أنغو كرما نانغتاسو أما هلمة وكوي كرابلو من الناس عليك ويكاندوكو هلمة أقول لك خشيت أن يكون ابني قد أصيب أكو تشيكو أما كو نسرا نمبر ناسرو عندني ni kodo tana soro demso nga konkono fen yetala utma fantaliqi bina narudduhu ila ahlihi ko tmane ba nyini fe anga demina sisa anga tasiga ka sono moma sa qabla an yadhhara bihi ma natakhawaf sani fe ngana asro fe min nan siranen be koro anga ta nayi kata di somoma نسر نمي سنة وكان بنيالا أكاسرة أباس مغوفي فاحتملناه كوكيلي وليالك لدني حتى قدمنا به مكة على أمه ونانا لك لما أبافئي باي كانتوكما ردوكما به كم يا أوسكني ديني فقد كنتما حريصين عليه أو فلابونا في أو نيالين شيلي كنو على الدين لمونينغا قلنا نخشى عليه الأطلاف والأحداث كل كبما أسرنا ما شيني فيهم أني بلاو فيهم أسرنا ما ودكرو قالت كرباي كاندو أكون ما ذاك بكما وكنت أوف لكم فصدقاني شأنكما نفهم أو بلو شيلا أيو شيا فين فلم تدعنا أكو كربا ما ولول نفع حتى أخبرنا أكو يا خبره فو كرا شيمينيو يميني نو تارو فو ولويه وليو مين نيدا ولنا نوني فو على كرباي قالت ما كربا ما حليمتكو أخشيت ما عليه شيطانا أقول أسرنا الدين كل شيطان كان فنجالا كلا أكن أسرا والله ينكلي على الله ما للشيطان عليه سبيل سرة الشيطان بلو كان الدين لسرو وإنه لكائن الابن هذا شأن أقول ندمي فلم بلونيه نيجا أبنا مدون ودو فندو بنا بني نيجا كولا ماسك لندني فدعاه أنكما أوفلا نجينا أوما أيتا كدينتو مبلو يانو ننتي نجرا أما حليمة السعدية أني على كرا با ننتي بنوني نيونشي وسيجني على كراي صلى الله عليه وسلم بري وبقى كرا كا أوبراسيون أديشي أوبريلي وبقى فو سيزان son opéré là où be adamadin son opéré là où be frajoula kuba fo kuba son greffier ou be adamadin son bo min son chenindo min son machien fo bo nati ko son do la o baraka no ye ha o min fora no kuku bo yamo ma on ba fo on nyo sebene nye on kamme kasoro ni mafofolo parce que ala kira ka son opéré on nyo ye on yo me kasoro numa doni maso ma folo on fa ni doni kura de na fara ko femfe ko Allah taala yo ka kira doye no femfe na bangi on ga kira lela on dalembo la bare on ga kira kapsa ni kira bay na femfe nga kira do abino nyonga ga kira mandonye otuma son opere min kira la kira la ni do mitla kana do wala de fiesta iko me shaddad ibn aus wa hadithan nati أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كرا لمك شنما جدرما قال كنت مسترضعا في بني سعد فبينما أنا ذات يوم في بطن ما أترى بل ما كبي مصري ولد ما فرسرا بدأت وصا أنا كسد من بين بنات بس مصري لير سرا كرا son pere dama min kɛra an bɛna o bɛɛ walawala aw ye hali n'an m'o walawala dɔ wɛrɛ kɔsɔn an b'o walawala aw ye an bilɛ wagati min kɔnɔ wagati jumɛn ko baw min na ala y'o kɛ o lakalili o de ɲininen don silamɛkaw fɛ
parce que ala ko nabillahi Musa ma wa idh qala wa laqad arsalna Musa bi ayatina an ukhrij qawmaka min adh-dhulumat ila an-nur wa dhakkirhum bi ayyamillah an ye nabillahi Musa cina ka bago ye ka ta ka mo ma nga ka mo aku labo kafiriya ni kodon bale dibi kono kata limaniya ni kodon ani ala don noroma aku waju ne ala ka dombaw ye domba minnu temena ambe kan min fo ni domba do ye ko lakali yo min be nyinden do anfe kabbe kira ka wakati ma bare domba o domba temena ala ka donna ala kira bangen don ne kafsana o ka bona domba pe o temenen ko fe silamaya dira la kira maka be dommo ka bona dombe o lu lakal islamo ye o de domba o lakaliye ne ko bade kira operation mena kay ala dun la meno wala awi تولوا فإنما عليك البلاغ المبين يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها وأكثرهم الكافرون ويوم نبعث من كل أمة شهيدا ثم لا يؤذن للذين كفروا ولا هم يستعتبون وإذا رأى الذين ظلموا العذاب فلا يخفف عنهم ولا هم ينظرون وإذا رأى الذين أشركوا شركاءهم قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك فألقوا إليهم القول إنكم لكاذبون وألقوا إلى الله يومئذ السلم وضل عنهم ما كانوا يفترون